jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ko a ka jamana fosi ma tiɲɛ a bolo Ukraine mankan sababuya la. Putin ko a bɛna taji ani gazi dili k'o dabila jamana minnu bɛna to a sɔngɔ bɛ se ka nagasi. Lituanie farajɛ jamanaw ka keleya tɔnba jamanaw Lituanie, Latvia ani Estonia olu sɔnna ka gɛrɛntɛn sigi Rusi jamana denw kan minnu bɛ bɔ Rusi jamana na ka taa Belarusi n'u bɛ don n'u ka jamanaw ye. Ni jamana saba hakilila ye k'u bɛna nin bila sen kan septembre kalo camancɛ la. Vietnam a dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 12 ye minnu sara. Mɔgɔ 40 olu jogira tasuma dɔ senfɛ ka ɲɛnajɛyɔrɔ dɔ la Vietnam. Chine jamana la mɔgɔ mun sara dugukolo yɛrɛyɛrɛ sababuya la Sichuan tɛnɛndon sera fo mɔgɔ 74 ma. Jɛkulu min bɛ yen wagati yɛlɛma koɲaw kan ye kangari da ko kungokɔnɔ tasumaw ani fiɲɛ kalamaw ko olu bɛna juguya kosɛbɛ wa a bɛna fiɲɛ kalaya kosɛbɛ. Gɔngɔn ani ɲɔgɔn cɛ ani wagati yɛlɛma ko o kɔni bɛna mɔgɔ miliyɔn caman de ka ɲɛnamaya ka yɛlɛma don a la san nataw kɔnɔna la.